Kara design. Iye ni fana kɛ tuguni. Kulwale ka ni madafare ngaje bara fente fourne tala tasma fuma te fo ala bo ma safla bo ma sia danga be bo ko ni na musoni bla ni musoni fasale wallahi ba sa dan ni keleya ni te fa ga fe ngi ta fa saman tare voilà ay musoni o khora ko te fa ga fe di che deni musirane fe kunu odra sakani te Kulwali donc ça note abora Traoré musola abaga ay ni ngoni dem sen ni de to ko nana I jay ka sola donc maseraw ke nyim duguma kila non mais dem sen fitini e tatu ko ba kan ne be ngam sora bon kuna ay Traoré muso fora bo ko aw dongo ko de ngan nono bana te bo ko no ka jugusa abaga de mo lo chefi Allah at bo ko ni ata ko atanye o sora ay amike ma kono de tate ki ko te de ko bo abena nteni sukoro ni charo bo nyana wo duna nyana wo amo be ni ga bo ngan sigira bo ina ni chef fly wala net Kulwali ye fana no de ka wala ni ba ko gerem da isigi sa ibaro gerena be ka fisa ni mo mi o be sigi duguma o jako ya ko o ta bo be ka fisa na le a be sigi duguma o ta ya metima mo alsa ngana ni barala dorone ali ji amana nae Kulwali tebem te bo turu de la de dawal bano Kulwali ben ala di kirate ya ne be min fo nyina ne ta bibitigi abe to ka deriga do nyeke na juna ne bele ga dese chema bo ne ba te shwenga na nga te ma soro ama bo ayi bo an sigi mo mse bena ko ka fournette di bo ate katin Kulwali ni tra ni ba bele na te bo iba fa na ha ko do ba ka wele ite yama ite mugoni ibo de fa na u be ba fa na ko tasuma wula ka ko flanna abe bulga to la do bi ka fenta Kulwali takana ifra sa mi kon metala je ni ma fa soro wala ni mina aka dire ba gere bla wala Cebaro Kulwali forlenta aben ala ibo Kulwali na te dondala ko ni afa yara dro tasuma ba yoron nola abe boli ka boy be do bi ka fenta John experience be fa la re ni ala je experience be la ko Kulwali yere quoi mais nga te na wa to te fa na tsika te sigi ma ante voici ne ba ça va ko ka ne mu ne ku Vaccin. Vaccin. Ne vaccin fere les gars. Ah bon? Il vaccin fere les gars.
Mo be ka. Munana. Kulubali yakili sigi sa. O ba yete dunana. Ana vaccine sa. Vaccine je lolu. Wagelen kema fla. Wagelen kema fla. Ta fe savoir ni. Wow. Mais e ba ta joli. Bon ne ba ta wagelen ne ba file wagelen kama. O ka chan. Ne ba. O ka chan. John hay mologo kulwal. Mologo kulwal. Bo ni mi yakili sigi. Wala mologo kulwal. Sisa, ate vaccine do. Ate bana. A toi non là. Bo ante ka forme. Aka toi non là. Idiga jumai. Ne ba ke vaccine ta wakele. Ne ba fere wakele te fla. Ce ne ba cha fana abuga ke marché jam ko wolo de. Oh. O vaccine ngoro wa wolo. Oh. Wallahi. John, ibaro ha bi mana na kabo ton sigi yoro la anna ni vaccine ba deni E hangara fe John na ngu fere ni mangoro la santi woro solo ama ko bata wakili ai name bay anga dama keme la John o ka chance absika bolo anga ke met ta fi saba bi saba billahi bi saba solo sa Cena ma ga shi tugo ba so mare. Wallahi. Kulubali dugo yim dina suye ni bom ko kuna sache. Never. So ha an yɛrɛ filɛ nin an cɛ saba an mɔgɔ saba de yɔrɔ an bɛ vaccine tafe di saba de. Saba. Wa an ka fɛngɛ kelen tafe saba o ye dɔrɔmɛ 30. O dun da ka di. Ya. An ma di an bolo la. Ese ne se ka dɔ sɔrɔ a bolo ka taa feere. Ka dɔ sɔrɔ an bolo. O ti A baasi. boutique de b'a bolo. Ah oui. A belebele ba. I bɛ vaccine lili dɔn. Lili ya. Lili yɛrɛ de b'an bolo. Awɔ. Fura bulu la. A lili yɛrɛ de b'an bolo. Ne ba tu problème. Assurance yɔrɔ la ka Awɔ. Comme an kelen se ka nana bɛn ni jɔn an bɛ taa. Awɔ. Tɔgɔ dɔ ta ka. Kosɛbɛ. Al ni mago b'a ladɔnna o bɛɛ b'an bolo. Vaccine ladɔn y'a mɛn. Sigi. Ni ye bi saba ha ka taa ni feere 1000 Awɔ. An bɛna qualité min d'i ma a bɛ n'a fɔ sanu jeni de b'olu la quoi il faut k'olu de bɔ 1000 yɛrɛ. Awɔ. John Kulubali yɔrɔ ye cɛ in filɛ nin i b'a fɔ k'i tɛ si da la ni san pɛrɛn cɛ yanni an ka segin n'i ye nin lamuru ta an b'i faga i y'a mɛn awɔ jaabi fɛ an bɛna san an bɛna san hakili to a la dɛ Wallahi. ne donni da la. Ai dona. Si tafe saba bi saba. Yan kelen fɛn ye Mali la yan. Ja vaccine da ka di ne bɛ taa vaccine ta yɔrɔ min na jɔ olu bɛ ne ɲɛ kori ne yɛrɛ tun t'o kalama. Ne ba. U b'u teliya joona. Ni ye sanni fɔlɔ de ye. Filanan u b'a kɛ duuru de ye ka d'i ma. C'est moi le DG de cette graine. Wallahi. A ye ko b'i la. A ye ma ne ma kuma. Ayi. Denmisɛnninw de bɛ kuma olu de bɛ n bolo u taara ta ka na. U fɛnɛ dɔrɔn k'an sigi lɛsi la. Vaccine feere ka yala ka vaccine feere ni y'o bannen de ye quoi. Ni fɔlɔ de ye dɔrɔn comme i b'a dɔn i mana fɛn ta cogo o cogo ka fɛn di mɔgɔ ma ten fu la a man ɲi quoi dɔɔni dɔrɔn minɛ a la dɔrɔn quoi. O dɔɔni de ye nin ye quoi. Sinon remorque a bɛ taa jigin f'i fɛ yen vaccine la. A ma fɛ k'a lili de bɛ yan. Ne kɛra fɛn. Ninnu bɛ tilen k'a sɔn de. N ka denmisɛnninw don wayi. C'est ça. Ne ko e yɛrɛ tɔgɔ. Ayi n'i ye ɲɛda yɛrɛ nin ye Umu ɲɛda de ye o. Awɔ. N tɔgɔ bɛ kɛ tan tɔ de o. Ala ye masa ala ye dilanni kɛ dɛ e dilanna sɔgɔmada fɛ de a y'a sɔrɔ courage bɛ mɛlɛkɛw la non muso ko banna ye n bɛ min f'i ɲɛna n'i sɔnna ne la i ka ɲɛnamaya ye ma bi n bɛna a fɔ n'i sɔnna ne la voilà sa jaabi nana sisan n'i sɔnna ne la n b'i ka ɲɛnamaya falen nin i to ka planer de sanfɛ i ka sogow bɛɛ bɛ kɛ sanfɛ I jɔ dɔn kelen. i y'a faamu wa. Ka ne ka ɲɛnamaya falen wa. Awɔ. Kana taa o ma l'apparence se tromper. Awɔ. Kana taa o ma i y'a taa o ma dɔrɔn i y'a bɛɛ tiɲɛ. Ni propagande de ka mɔgɔw ɲɛ bɔnna sinon wari minɛ kun ne tɛ se ka yaala kare kɔnɔ ka sɔrɔ dɔ ma bin kan quoi. Ayi tiɲɛ na hali ni mɔgɔ min ye. Denmisɛnninw ka ci bɛ taa nin depuis kuma jumɛn. Aw b'a fɛ ka mɛrɛ bi saba ko in dun ne pereselen don ka vaccine. Kana perese sa bi saba tigi sigilen b'i kɔrɔ yan nɔ i bɛ ka tila ka kuma tuguni. Ayi mais a balila n'a don n'a fɔra ne bɛ taa vaccine ta dugu kɔnɔ 1000 ne yɛrɛ kuma hali sotarama pase tɛ kɛ ne kun i b'a dɔn ne bɛ tɔgɔma sen na de ka taa rida la e bɔ kalaban ka taa rida la n sen na ka taa vaccine ta ka tila ka yala k'o maɲuman ko feere kuma dɔ i yɛrɛ tɛ tɔnɔ sɔrɔ u b'i ka vaccine juru ta u t'a wari sara
i mana bi saba sɔrɔ mun tɛ perese ko vaccine umuni bana sa umuni bana e ka vaccine feere bana yala ka feere bana sa e bɛ fɛ ka boutique da yɛrɛ yɔrɔ jumɛn ni kalabankura se ou garantie bugu de bon ne ka boutique sɔrɔ dɔrɔn n'a mana da yɛrɛ yɔrɔ min na dɔrɔn aha nanga miri de yɔrɔ jumɛn golfu wartugu de bɛ wala wartugu de bɛ taa wartugu bɛ wayen kadi fana non ni buwa nana mɛ nin fɔ a ɲɛna quoi non mo vaccine bi saba ni ko ya ko buwati minɛ ye balila sugoro tɛ to nɔnɔ mugu tɛ to John, ma boto fɛ si bina tɔmɔ mina o y'a bannen don an ka taa juma teliya a ti ka baara kɛ a ti da sɔgɔ sa don a ta an ka cɛ an ka fɛn dugumana la an ka sous-vêtement dugumana la li côté nin la li fan dɔ in fɛ hɔn yaya ok, Michel a compris. Bon. Il belle John. John, il belle. John ni business ye. Business da. Bois. Cɛ mi b'a kalama vaccine feerela ye. Cɛ Adano ke mun cɛ i bolo ni sɔrɔ ka nin fara maa kan sisan cɛ kabako don para. Cɛ Bois ɲɛngoya dabila sa. Ɲɛngoya cogo John. E b'a dɔn depuis ne ka baara tiɲɛna ne muso bolila. An ka di ne ma. Cɛ mais John cɛ avenir bɔ t'o la dɛ n ka cɛ nin fana bɛ bolo. Ayi sa. Ni nana nin tɛ bolo an tɛ ne bolo la nin ya. I b'o problème ye min ye I ka muso nin filɛ nin ye quoi John. Fantanya yɛrɛ de man d'o le. Imagine wari tɛ ne kunna mais maa bɛ ne bolo halisa ne bɛ se ka nin fara n kan o. Ayi sa ni e b'a dɔn ni fantanya ka di nin ya vaccine feerela. Bon ne ka nin jan a kɛra bi dɛ. A bɛ na ka ɲɛ kɛ Bois. I bɔra min na n y'a minɛ la o walasa n'a ye a kana na ko e de tɛ vaccine ye ko e de tɛ entreprise ye lakata i tɛ nin sɔrɔ yan nɔ walahi. Walahi cɛ nin tɛ ko ɲɛnama ye. An ka kɛ sɛbɛko ye. John o bɛɛ bɛ ne ma ye. Ala an ce an. ninnu dun ka ɲi. I y'a ye. Tiɲɛ na. Ni compter joona ni minɛ ka nin compter. Ko bi saba. Ko bi saba. Bon John k'i sigi cɛ o kulubali. John k'i sigi cɛ kɔnɔ. A fana taara ka se lankolon to ka se fana to yen tɛ ni m'an sigi o kan. Ok. Ne bolo e de kun y'a fɔ ne ɲɛna ko. Comme. Ben ala ni kira cɛ. A ye mun de fɔ ye. E ye mun de fɔ a ye. Ne ye min fɔ E ye mun de fɔ a ye kulubali. Ne ye min fɔ a ye n ko a k'a sigi a k'aw kɔnɔ I taara bitigiba de b'e bolo. A y'o de fɔ ye. Ne bɛ ne ni muso in n'a dɔn ko nin bɛ ka kalabaci de E b'a fɔ k'e bɛna boutique dayɛlɛ ka di ne ma. Vaccine boutique. N tɛ yɛlɛko kuma dɛ. John. Yɛlɛko kuma da de. Donc bitigi bɛ ne bolo wa. Bitigi bɛ John de bolo. Bon an bɛna teliya la dɛ. Bitigi bɛ John de bolo. Vaccine so ba bɛ John de bolo. E ko k'e bɛna boutique dayɛlɛ. Nin to yen nin ye bluffeur de. Ne ba nin compter ka nin wari di ka na. Nin compter ka nin wari di ka na. 37 i jɔ ta. Ni tɛ 60 yan. A ye maga fɛn bɛɛ de suɲɛ. Nin tɛ 120. Awɔ. Nin ye 150 ye. Ba to sisan muso bɛna bɔ an ka plan bɛɛ kalama. 100 dɔrɔn bɛ ta. 100 ni 40. 100 ni 70. John comme e bɛ jate dɔn a dafalen don. 70. O di joona o di. I jɔra n tɔ fɔlɔ.
Ibaro ha ne tara yala ne ka vaccine kilian ngue ne ka vaccine beta juru la. Juru? Jumane. Kana sɔn juru do dɛ. Ate binani mina ngo boala fola. Fansu. Binani mina no ya. Juru be jago la bi. Ke mina no go wari esa. Juru filɛ ha juru ma dɛ ale bɛ jago la bi. Nya. Juru ma ne fere ka dɔrɔn ne yɛrɛ bɛ bɔ ni nin ye wulada na dɔrɔn ni bɛɛ bɛ san ka ban. Ne bɛ bɔ ni nin ye dɔrɔn ni bɛɛ bɛ ban. Juru ye misiba na den fara dɛ. A kana sɔn juru ma dɛ bɔ. Sini. Hali ni m'a sɔrɔ sini n'i nana bi 23h i bɛ John n'i taara den ɲininkali ko John Polo ka so o b'a yir'i la. Kati kɛ na. 23h ko. A bɛ ɲɛnabɔ. Kulubali o tɛ yan. Habla sa. Ya mama wallahi. Ya mama. Ne ba. Sisan binani ni mɔgɔ fasugu minnu ye o ma mun de bɛ yen ay ko de me binani fana ay ne feere kɛ wulada na me nana ko wari I bɛ na ne ka munumunu ka ala sara ma se okay problème t'a la aw k'an bɛ o la a fɔ ko ala ka sugu ja John Ayi Seji ye janfa Seji ay bɛ mun wa i ka Seji wa dɛ Seji ye mɔgɔ janfa i sigi Kulubali sigi sa Nara kona jara. Kongo na jara. Ni ka teri soro sangana. Kongo ni baba. Ki jojo. Ana sigi kare kona ya. So nyajugu ka can. An ti fei. Nota. Asheuta. Kulubali Seuta sa che Kulubali. I fera ça. Est-ce que Kulubali gaya? Ami so ngi gyan wallahi. Da biya ne gen sa wallahi ne gen. Ne ko na. Seuta kata. Ne bi jale. Kona jara. Na buruna mimi bolore buruna. Tonado. I got to. Ma. Kulubala sai masa yana Seji. Seji John te. Ni Seji ni John. Ka femme ne polo ka la segu. Wala. Ma. Kulubala jiga fɛn la kana sa jiga datugula la kana. Ah? E ma ne ka vaccine ya. Vaccine jumɛn? Sɔgɔmada ne mana ni vaccine kana vaccine yɛrɛ sigilen na. Vaccine. Kisi nagli bola. Binani wala binani. Wa ne mana ni vaccine ka vaccine yɛrɛ. Awo agli bola kale to sino yɛrɛ la no. Yɔrɔ ne donna vaccine. Cɛ vaccine ka ɲinɛ u kan yɛrɛ de wallahi. Mo ne donna n'u ye so kɔnɔ yɔrɔ. Awo yu taru bila fo so kɔnɔ la. Vaccine tɛ so kɔnɔ. Han? Ne ka vaccine tɛ so kɔnɔ. O bɛ se ka kɛ cogo di? Mɔgɔ dun ma don yan. Wa Ni dabali ban ko ye dɛ. ne y'a f'i ɲɛna a mɛnna n ko jinɛ dɔ b'i ka so in kɔnɔ n ko i ka jinɛ in furakɛ. I ma ye nin jinɛ in bɛ sonyali kɛ k'aw faga yan nɔ. Kulubali i bɛ ne ka jɛgɛ de dun sisan. Cɛ Kulubali n'i y'a bɛn ala cɛ ni bɔli da n'a b'i faga ko bɛɛ balo i kun b'a den. Bɔ i ka taa te san na. Taa te san Kulubali. Baha i b'a dɔn sisan nɔ ne y'a fɔ Buwayɛ n'a mɛnna n ko jinɛ dɔ b'a kan ne sugura la o. O tɛ e kun bɔra de yan. T'ale kɔfɛ bitigi la. Non Kulubali dɔɔni kɛra an bolo haramu. Dan yɛrɛ don Kulubali n'a si tɛ kelen ye. Wallahi jinɛ tɛ so in kɔnɔ yan. Bɛɛ ye jinɛ di yan. Pourtant ne sugura sogo bɛ kɛ cɛ ye. Jinɛ ka kɛ so kɔnɔ. Jinɛ don o don Buwa bolo fɛn ma ta du in kɔnɔ. Ala ye diɲɛ don o don la ne de bɛ ka n bolo fɛn dɔ ɲini yan. Kulubali. N'an bɛnna fɛn kan. Vaccine bɛ ka na. Cɛ Kulubali. Bon i b'a dɔn a ɲɛ ko Kulubali mɔgɔ la sugu dɔ ma ko very dangereux. Diɲɛ wulila. An ma vaccine san, an ma sanni kɛ wari ko don. I n'i bɔra i bɛ da tugu ɲa ma. Sigi barabila. A bɛ k'a lajɛ. Kulubali.
ça ni dola ça. Como mulila? Sixi madame. Ah, do muso la sono muso ma ndon. Ah, do. Ouais, elle va s'appeler la tête. Aïta. Allah, ai shiga udama sa. Ko da koila. Allah. Gino do na do sa. Wallahi. Ego wa mlenjo. Kulwali yara do yama. Ne do sa. John, isi muso intando. Itiga jine uli. Ya nya tana sa. Anga muso la sa. Ayo ketana aya. To ta nya tana andu. Ne gino ri. Gino do na dale. Yoro anga mi ya. Isi ante wuli ata. Anga ta muso kan bisiri. Ai fe na ma bisa sa abu fere wakili. In malo to do fole wala ko wakili ni mai na ta be faga. Anga tono bidia anga tono. Sixi. Wallahi sixi. Apusi. Ha? So wala ye ba tu yela ndala ni. Nindala. Isiri we kile wala. Abe daro ke. Aduh. Wala ni do si. Ako sore yaya. Ay ma pege. Ina me nyono. Ako sore yaya. John. Boram. Jangan kon fe sanga na do sa. Aisa. E bunne nu ye. Ay budwa. Sɔgɔmada in na kɛ ne tɛmɛna nɔ a sɔrɔ ne bɛ ka taa vaccin feere la. Ne ba ye fili we. Cɛlu wala cɛlu. Ne bi bugu jira ala. Ne ka sa ne ka fa de. Ne ka bo sa. Ne ba ta sa. Ni mɔgɔ ɲɛnamaw ye koyi. Ay vaccin te sa ne ba ta ben ta. Wallahi. Ni ala ka mɔgɔ ɲɛnamaw ye. Wɛrɛ ni ye vaccin ne ma bi saba ne bɛ ka t'o feere wa ne bɛ wari ba de sɔrɔ nin na. Ne vaccin ne ma vaccin tafe saba de. Ne y'a san ninnu bolo bi saba de. Jana kɛra choc ye. Mɔgɔ ɲɛnamaw ye koyi wallahi. Ko don o don ko ne ka to ka na vaccin tɔ olu bolo. Kinfu. Ne fɛ e ka mɔgɔ vaccin bitigi de b'aw bolo. Bua? Bitigi datugulen do. Datugulen do fɔlɔ. Bitigi kunkolo datugulen. Awo kubaru. Kulibali. Ma e ko kawa. Ai vaccin feere daminɛ san jumɛn? Den kam ala ki den. Den kalo ka ca la dɛ. An diɲɛ baara bɛ kɛ ma vaccin feere. Ala yɛrɛ ma bɔ yɛrɛ de. Ama bɔ. Ne bi dugu jira ama bɔ. An taara polo ka yɔrɔ la dɔrɔn. Mɔgɔ bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ dɛ. Ne ba kabako ko ye dɛ. Ne binan de duma ne ko ni ye feere. A y'a ka binan dɔ. A binan t'an bolo ma. Binan t'an bolo. An tɛ nin dɔn sa, an ma deli ka nin ye yɛrɛ. Ne ba mɔgɔ bɛ bɔ koyi. Ne fa mɔgɔ bɛ. Binan ti sa Kulubali. A binan b'i bolo kɔnɔ. Mɔgɔ ye ka tila k'i ma kɔn kan cogo di. Ne ba o t'a kɛ cogo di o mais e tɛ vaccin nin ya. Danga b'i ko i tɛ ka feere tɛ kɛ n'a ye. Ne fana filɛ n'a fɔra Ala ka taa munumunu gɛrɛ la wa. Ala ka taa munumunu gɛrɛ la. Aw bɛ taa min? munumunu kɛnɛ na. Ala ka taa munumunu kɛnɛ ma wala. I bɛ ka to dɛ. Teriya de bɛ ka to wala. An tɔgɔtɔ de bɛ bugo. Aisa ni vaccin t'i kulo jalen n'a fɔra taa. I jɔ ta maa ne k'a ɲɛfɛ. Est-ce que Kulubali le mana vaccin suɲɛ? Aisa est-ce que Kulubali le mana vaccin suɲɛ? Kulubali i kulo minɛ. Kulubali k'i kulo minɛ. Ne ma an bɛɛ de don. Mɔgɔw kulo minɛ. Kulubali k'i kulo minɛ sa. I fana sa Kulubali. Bɔ an ka taa. Jɔn na tugu a la. Kana mɔgɔw lamaloya. Jɔn ni tugu nin na. Ko dɔw fɔra olu k'i kɛ. Ko mana fɔ i ka kɛ a kɛ man ɲi. Ma bɛna nu fiyɛ ka na san. I y'a mɛn ma. N'a ma ko to ka nu fiyɛ. Kana taa ka don sa, an kana tila ka se. Ko n bɛ nu fiyɛ. Ayo ya sunɔgɔ ma. Jɔn ni m'a da bɔ kulo kɔrɔ bɔ a b'a da i kulo. Kulubali.
Ami kulubali banga kira. Suma bua ba de kulo koro John. Ami kulubali banga kira. Kulubali no. John ada kulo. Oh kulubali banga kira. Ada kulo koro. Adega nana ban. Bua ada kulo koro. Boy mi dia ko nani. Kara design. Ye nin fana kɛ tuguni.